Notre pays, le Mali, est dans la main des délinquants, des enfants de mauvaises familles. Je vais dire l'armée malienne. L'armée malienne a pris le Mali en otage depuis 1968. Le Mali n'a jamais eu un civil au pouvoir. C'est la vérité. Tous les civils qui ont incarné le pouvoir au Mali, ils ont eu grâce aux militaires. Tous les coups d'État qui ont été faits au Mali, qui a lié à l'élection, c'est fait grâce à l'armée malienne. L'armée malienne n'a jamais laissé un civil organiser l'élection au Mali depuis le début de la civilisation du Mali. Le Mali n'a pas d'ennemi, mes chers compatriotes. Tout le monde a le droit de faire son analyse. Mais pas regarder mes serins galontés. Mali sera sous les Malichi. Mais Yarabi Allah, Allah me sépare là. Comme Rotaro qui dit a fini Goya. Masami Alaye, puis Malien Dion ou la Kabos Nakola. Malien Dion Benyabe tient la vie. Même Mali peut fou dans tes folies mina. Même Mali faux dans tes folies mina. Même Mali Mousso fou. Mali Mousso folendo. Mba fo ala tabole ala. Mousso madame, Mousso tunadan. Ala ma Mousso da djia kono Mousso min kaini Malien Mousso e. Masami Alaye Malien Mousso folendo munu sona tela sigima. Malien Mousso folendo munu sona furuma. Malien Mousso folendo masami Alaye munu go kute galon deme. Ne balana me Malien Mousso be fou. Masami Alaye Malien Mousso be fou. Kadaka Moussa Traoré kelen ka manamana ko ke Mali la asimbe ka munyo ke akera ka antoye waso automame Kinshasa ouve Zegwa ogoro kama wulu folo Masami Alaye Malien Mousso du bolo du nyoma en 1991 Masami Alaye Moussa keleme ka berem na jo Masami Alaye kulba yele sira la a berem me ci Malien Mousso la l'armée malienne Mali surasu Mali ala mere Mali surasu ye berem ne ci Malien Mousso la ku faga beni pour ne ci Mali beba kalam. L'armée malienne n'a jamais aimé le Mali. Les politiques peuvent dire ce qu'ils veulent. Moi, Dante, je compte aller au paradis. Je ne veux pas vendre mon âme. Mais moi, je n'ai pas mon âme à vendre. La vérité, c'est la vérité. Masami Alaye Mali Surasuni Moussa Traoré. Amba Mousso. Mali Beba Kalama. Vous avez perdu les tout là, char combat. Quand Mali Mousso fera. Mali Mousso Yuka Tafé abe bo abe aketo. Kuka Tafé de bo. Masami Alaye ka songala ni furanta. Abe aketo Mousso do yu langolo bo. Masami Alaye ka elen kulba. Mousso mi subora la ala di ba dado. Moussa Traoré boto fule fangala. Ka fo Mali ndo nyana Mali Mousso be fou. Mali Mousso de Moussa bo fangala. Mali choma Moussa bo fangala. Masami Alaye Assimi Goïta Mali Mousso ba bo fangala ala teme inshallah. Parce que abaro ni Mousso den tonyo. Ka Mousso che tonyo. Masami Alaye Mousso ka kelema no kone. Mo shit se Mousso la. Parce que Alaye die danka Mousso baraka. Alaye die danka Mousso sutura. Alaye die danka Mousso ke fenye femi na kanga bona. Ame kuma la erimina ne balala me bagaw. Mali Mousso deumbe ka kongo be kuma. Ame kuma la erimina Masami Alaye Mali Mousso deunte barala. Ame kuma la erimina Masami Alaye Mali Mousso te ka se ka tobili ku ka so. Masami Alaye bina jara a folo no ya ne kelen dogoni bina i jara. Masami Alaye bina ko Malien te wuli ka kele ka jamana no fe foni ko ngamene. Oh Masami Alaye bina amargo sidi mako kan. Ne bala no jara ke a foto mina bo to la ni bina tu ro na te boy ne ate tate mo chi. Ni ko kiba chi abi da tu na chu kono. Masami Alaye amro gobe mako kan. Mo te do mo te ta mo te bo. Baby Pablo. Masami Alaye ko ka fo Assimi Goïta nyana anano fo mo ko metrari bubolo ko aradari bubolo bina ko be to me ka be ku makono kati kundala ila fo mi abala ayira me ka fo ko bina be kati reka ba me kuma la ermina nyori fo yana ngame ka monturu la ame monturu la jerla ame kuma la ermina les négociations sont à court jona bina ka président de la transition ay kuma intakatana bangila ko shitu tala de Masami ala ame kuma la ermina Mali surasu be ka débat ke ni yonche amena surasi munun demeni Assimi Goïta tagara ni ala sonama awo pour 6 ans koni surasi fo ite deme
Ame kele la bere bi babulu pegati bayininga. Kuma soro ini. Masami alaye bina ko Mali kono asimina de bako ko mitraille bubulu ko SU 35 wa SU 45 ni. Bina ko masami alaye kabe kati kono ko be to jume. Masami alaye ko radar bubulu kal ni duna mene wala ko ubiye. Bina ko radaru bemi. Masami alaye ko drone bubulu. Bina ko dumunite do dumunite bo. Masami alaye ko surasu bubulu ko ASM ko ka surasi ko 50,000 hommes wa 5,000 hommes. Ko ka fo Ibrahim Chakurni Traoré yana. Ko be to me ko 50,000 hommes. Kam kubu kumodo me ko wo be ka Putin ne makono. Bina ko ka fu yana ko na ni Putin yu fe. Masami alaye ne bolana me bawo. Chani dabara ba dey. Ko 5,000 hommes bubulu. Les membres de l'AIS disent qu'ils ont 5,000 hommes. Pina disent que où sont les 5,000 hommes? Masami alaye ni 5,000 hommes babulu. Masami alaye me kuma la ermina. Kidal constitution de bega signi erina. Masami alaye ambalma azawadion ou be ko constitution de sigi. Ou be ka mogo de nomi ame kuma la ermina. Kidal konala. Donc baby babulu. Ne bala na me bawo. Ambola ermina ambora ka Asimi Goitani jara anu ko focus soro. Mesa o masala kala amina Asimi Goitani jara amunu ko foko la me. Malen denw ala sago aw sago amunu ka foko la me ani ne anga Asimi Goitani jara angu ka foko la me u ya an fa jamana fere ka se niveau ma Asimi jara u ya an fa jamana maloya ka se niveau ma ani ne anga je ka lamɛ Asimi Goita ka foko b'an bolo yan anga je ka lamɛ break news amina Asimi Goita ka foko la me masami ala ye ani jara ka foko fitira u bɛ ka Mali fere masami ala ye risila ma ne bala lamɛbagaw ko kɛra sagasaga ye Maliyɛnw ala sago kira sago ko kɛra sagasaga ye masami ala ye Asimi Goitani jara an ka kumakan na mɛn ne bala lamɛbagaw. Tu sais ce que le président Poutine m'a dit. J'ai très peur, voilà. En plus, il m'a trahi à Kidal. Il m'a dit qu'il a perdu l'espoir pour Mali. Masami ala ye Asimi Goita ko jara ma ko ale sirannen don ko siran dan don ko masami ala ye ko Putin ye mun fɔ ale ɲɛna ko ale lasira masami ala ye Putin ko Asimi Goita ale janfa Kidal donc Asimi Goita y'a fɔ jara ɲɛna téléphone na ko Putin le a trahi ko n'i y'a ye Kidal minɛ ale la ko Putin de nɔ don ka yira Maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ ko souveraineté retrouvée nkalon ma deli ka tɛmɛ a kan ni Asimi Goita de kumakan ye ne bɔra lamɛnbagaw ko masami ala ye ko Putin ale trahi ko ale sirannen don donc on voit pourquoi il s'est caché Jani Layidugu Jani la bolila ka tigi daga ambassadeur la ambassade la Niger ka ambassade la masami ala ye a b'a fɔ Ibrahim cɛ fitinin Traoré ɲɛna ko an bɛ k'a ka soldaw makɔnɔ masami ala ye bina ko k'u ka na k'u faga a b'a fɔ cɛ ni kɔnɔbarabaden ɲɛna k'a n'a ɲin tolilen ninnu k'an bɛ ka Niger sɔrɔsiw makɔnɔ u ka na nkalontigɛla ninnu ni se bɛ su ye dugukolo tun bɛ mun na walayi n'aw dɛmɛbagaw ba tun ye musow ye an b'a fɔ o cogo la mɔgɔ minnu b'aw dɛmɛ n'u ba tun ye musow ye mɔgɔ minnu b'aw dɛmɛ n'u ba tun bɛ tafe siri mɔgɔ minnu b'aw dɛmɛ n'u ba tun sin kɔgɔlen don walayi bilayi ziw tun bɛ bɔ bi ka yafa deli Mali bɛɛ fɛ masa min ala ye musokolon den o se ka bɔ ka ko ɲuman kɛ o la ne b'a fɔ n ko bɛɛ b'i ba bolo a ye bɛɛ b'i ba bolo dɛ bɛɛ de b'i ba bolo ko minɛn minnu sanna ko minɛnw bɛ min ko 5,000 combattants b'u bolo force en attente k'a bɛ min masa min ala ye bina de ko n ka bɔ k'aw ɲininka k'u bɛ k'aw makɔnɔ ko k'ale bɛ kati ko kɔngɔ bɛ Bamakɔkaw faga ko ni kɔngɔ y'aw datugu n'aw yɔgɔyɔgɔ masa min ala ye aw bɛ bɔ ka taga Asimi nɔfɛ ni kɔngɔ y'aw yɔgɔyɔgɔ masa min ala ye an n'aw baw bɛ bɔ ka kɛlɛ kɛ bina ko fo ka diɲɛ wuli dumuni tɛ don dumuni tɛ bɔ an bɛ k'an sigi k'a lajɛ kunfilanintu a bɛ daminɛ don jumɛn ne bala lamɛnbagaw an bɛ montre lajɛ la yan Asimi Goita va partir Asimi Goita partira Asimi Goita sera parti Asimi Goita va partir yɛrɛ ne bala lamɛnbagaw ko Putin y'ale janfa k'ale sirannen don ko walahi a bɛ k'a fɔ jara de ɲɛna an k'a tɔ lamɛn comme la Syrie et qu'il a décidé 3 choses. Première chose, qu'on laisse les régions du Nord et se concentrer sur la défense de Bamako. Deuxième chose,
ko Poutine ye fɛn saba fɔ ale ɲɛna ko ka d'a kan k'ale Poutine sirannen don ko ka d'a kan ko Mali bɛna kɛ i n'a fɔ ko Syrie ko fɛn saba Poutine y'o de fɔ ale ɲɛna a bɛ ka kuma jara de fɛ tan ne balalakaw ni fɔ ko de fitera an y'a sɔrɔ ko bɛ dɛ la ilaha illallah Musa mi ala ye ko fɛn saba ko fɔlɔ Poutine ko k'ale sirannen don ko a tɛ se ka Kidal protéger ko ka d'a kan ko mujerimin fi sabilillahi on FLA an balimaw ko y'a yira k'a fɔ ko Poutine ka bɔ ka dugu kɔnɔ yan'a ka Russie bɛɛ faga o Poutine ko nin ko bɛ cogo min na ko masa min ala ye ko Assimi Goïta ka Kidal to FLA ni mujerimin bolo ko k'a concentré Bamakɔ fitininin kan an ma Mali mapu yɛrɛ n'i ye Mali mapu lajɛ n'i ye Mali mapu lajɛ Bamakɔ ye kukala de ye a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a bɛ taga mapu lajɛ Bamakɔ ye kukala de ye Mali mapu la kukala kɔni Poutine ko k'u ka n'u fanga Tarabaso kukala kan u nana kukala la masa min ala ye bina kelen bɛ ka Bamakɔ fa i n'a fɔ datugunna ka tila ka Bamakɔ datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ mɔgɔ bɛ k'u da kɛnɛma de ni ala na kira cɛ n b'a yira o la ni sɔnni sera masa min ala ye ko fɔlɔ ko ka Kidal bila ko filanan ko k'u concentré Bamakɔ dɔrɔn kan ni Poutine kumakan ye Assimi Goïta ma Assimi Goïta de bɛ ka nin fɔ jara ɲɛna ne baara lamɛnbagaw ko bɛ yen dɛ a y'a lamɛn que je lui donne 50 millions de dollars chaque mois et qu'ils vont amener plusieurs nouveaux soldats russes pour nous défendre à Bamako. Troisième chose. Le ko filanan ko ka Kidal bila o ye fɔlɔ ye filanan ko ka na Bamakɔ k'u k'u concentré yen kan ɔ ko n'a nana Bamakɔ ko tɛ fu ye dɛ komi Assimila ka sɔrɔdasiw ye dusutigi kɔnɔ komi fugaru de don Musa min ala ye depuis ala ye diɲɛ da don min na ne ma sɔrɔdasi ye ka sɔrɔdasi wɛrɛ ɲini ka na sɔrɔdasi min b'i janto ale la ko kɛra baara ye dɛ do Assimi do Assimi dormira bientôt do Assimi do Assimi dormira bientôt do Assimi do Assimi dormira bientôt ya alimu ya Allah ko kana Bamakɔ Poutine ko k'a bɛna Bamakɔ ko Bamakɔ tɛ minɛ fu dɛ Bamakɔ tɛ garder fu wari de bɛ sara masa min ye ala ye ko kalo kalo ko $50 ko ale Poutine mago b'o de la walasa ka se ka Assimi Goïta n'a ka mɔgɔw k'u garder kɛlɛ tɛ kɛ dɛ k'u garder $50 millions masa min ye ala ye o de ye dili ye o bɛ ka kɛ tuma min na aw bɛ ka 20 di Assimi Goïta ma Musa min ye ala ye kɔngɔ bɛ ɲini k'aw segin den kɔnɔ o bɛ ka kɛ tuma min na Musa min ye ala ye a ko k'a ye marifa minnu san mɔgɔ ɲɛ tɛ marifa la o bɛ ka kɛ tuma min na Musa min ye ala ye a bɛ ka taa k'a bɛ taa donsow kɛ yɛrɛfagasu ye Mali donsow bina ko n k'a fɔ aw ɲɛna ko n'aw da don kɛlɛ in na Musa min ye ala ye k'a bɛ donsoya bɔ diɲɛ dugukolo sanfɛ bina de ko n k'a fɔ aw ɲɛna ɔrɔ bina tɛ nkalon tigɛ a ye n bila ko n k'a fɔ aw ɲɛna a donna n da kɔnɔ cogo min na n y'a fɔ aw ɲɛna ten bina ko n'aw nin o kɛlɛ in na Masa min ye ala ye k'aw bɛ dugu kɔnɔ Mali kɔnɔ a bɛ taga bɛɛ ci ɔ ala sago aw sago ni mɔgɔ nana ni na ni karabini ye ni na ni karabini ni na ni ni na ni karabini ni na ni karabini ni na ni karabini dɔrɔn ciyɔrɔ la ko da sago i tɛ da wɛrɛ sago ni nata min y'aw bila nin na bina ko n k'a fɔ aw ɲɛna ko ni na ni karabini ye masa min ye ala ye dɔrɔn bɛ ci yɔrɔ min na ko ni mun y'i sɔrɔ k'i nɔ don n'a b'a fɔ ko dan sago ɔ bina ko k'aw tɛ dan wɛrɛ sago ni bɛ k'a dan masa min ye ala ye Maliyɛnw Poutine ko k'a bɛ se k'a janto Assimi Goïta la ko kalo kalo ko $50 ɔ k'o ye dili filanan ye masa min ye ala ye an b'o la ɛri min na a bɛ k'a fɔ donsow ɲɛna ko a bɛna marifa di olu ma an b'o la ɛri min na u ka cɛ in tɔgɔ de u ka cɛ in sa fulakɛ in a tɔgɔ fulakɛ cɛ cɛjugu in mun tun bɛ ka wari ni mɔgɔw la olu na u ka cɛ kuntan in sa f'a dagolo bɛ komi masa min ye ala ye a dagolo bɛ komi ni a tɔgɔ ni sopisi bɛ mɔgɔ la ni dagolo bɛ funu kan cogo in na masa min ye ala cɛ in tɔgɔ de a tɔgɔ boli kɛ boli yɛrɛ tununna boli dogolen don bina bɛ ka boli ɲini bina ko kana ye boli sɔrɔ k'a bɛ boli faga an ma boli tununnen boli ni wage y'i dogo
jabol ni wage ule sutere ne jo dugu do lain u be sutere dugoro bina ko ka nyabo la masami ala angare dar be fambe fa boli ni wage tuna anye be wage la wage tuna boli tuna u bebe faga na ala sunama u bebe faga mali o mumina ke mali ko na nga fona mali surasi fe be pina bina munke mujirimin ni flab na munke ubuna bamako ni encercler surasi fe be mali ko ubuna bebe faga ubuna bebe faga u bebe bina dirasine or la mali be bamako be ka encercler or be tabalika ils seront tous assassinés masami ala pina de be ke mali surasi nyamo inshallah kele be banga jamana kono mo temul be ke mali la tuni foka diewli domina inshallah wa shara de be na sigi mali kono masami ala temin bayni kafirian abebe ba ala kan do ira nasa yoro na mo temu ga dugolo nyami alhamdulillah yoro mina masami ala ni dugolo say tare do papier flatte boala ya rabbi ala kan ni shara jamana kono la ilaha illallah mo gomna ke mo o masami ala putin ko kam ko be million biduru de la dollar ko asimi ko dalema kalo kaba janto asimi guitala kala ka mo gardi a to la men sabana bina fo même malgré les 50 millions de dollars que s'il verra que Bamako ne peut plus être défendu, qu'il va ordonner de partir comme en Syrie en négociant une porte de sortie avec les rebelles. Tu sais très bien dans l'armée que beaucoup de nos soldats ne sont pas contents à cause des 25 millions de dollars que je verse aux Russes chaque mois. Je pense qu'il faut préparer la fuite comme le président syrien. Voilà. Donc, Assimi Goïta ko Poutine ko allemand, masami alaye ko million biduru ako dama. Kalo ko fara million mwankan dollars. Donc, on est 70 millions de dollars. Kalo. Poutine m'a la 600. Donc, Assimi Goïta bino abako de Poutine ma 600 malien do aka fantan warla. Mamna koma be yinga ufaka. Mamna ote golla. Mamna ote barala. Mamna masami ala oseka kuma jamana kono. Mamna kuranta bolo. Mamna oseka bokenema. Mamna abeka malien dembe mena ka do kasola. Masami ala mali bebe kasola. Abeka mo mena dro fabe yinga douana. Le balana mabao million dollars million biolon vla kalo. Parce que mais million mo ne douma, si ça Poutine million bidrou de faraka. Donc avec million biolon vla dollars, 70 millions de dollars chaque mois pour sa sécurité. Masami ala Assimi Goïta ko Poutine ko o bela kale se ka foka se ka bumako menede. Ka se ka bumako garantie. Ko donc mais ko en cap se ka mun garantie Assimi Goïta yi. Ko ni atigara kate tugu. Masami ala ko abe munyona ke Bashir al-Assad yi. Ko abse ko ke Assimi Goïta yi au moins. No i ka se ka boni Assimi Goïta yi. Masami ala bumako dafe. Ana no fo ka boni na fo ka munyona ke masami ala Bashir al-Assad la. Donc ne balana mabao ni ne be Poutine ni Assimi 600. Donc Assimi Goïta ko ni ko be trop mina ko sebere la ko wortale bulu bi atale bulu shini ni ko inkelme kale datuna nchwa kono ataro ba ke trop mina abaro worte mali kono minante bo bina kelme ka embargo ski jamana kan masami alaye ni aku nyon kele. Donc ça ne va pas ko be kelme saka ni erina. Donc c'est ça Assimi Goïta ko jarama ko jaraka essayer ko boli ka bo ina foko Bashir al-Assad bula to mina ka bo kadaka ko be to mina 600 ale se ka foi ke tuni. Donc Assimi Goïta be fa ka boli de ka bo parce que 70 millions de dollars jamana min kono barate ka ke embargo sigile be mako kan ataro ba ke to mina 600 o be ka ke mamina masami alaye avec ka surasi bemene ka do kasola abado fadona la il est devenu fou a era nommé ka ke ministre de la défense. Donc masami alaye Assimi Goïta est devenu fou a kera nalumai masami alaye a kera fanga julangolo fanga min ta taye amadiri ka taye ni lamba fo mali muso nyana ay sabali akana ko papu ke foruwe ay sabali akana o don ke foruwe ne balana mabago obeya mun gara Assimi Goïta la Assimi Goïta kera fatoy Assimi Goïta be yorom na biate snoko Assimi Goïta be yorom na bi ni sekai masami alaye akunte coup d'état reke Assimi Goïta be yorom na bi masami alaye a halakileno Assimi Goïta reke mali ministre de la défense masami alaye ka mali surasiya ka daji toakan
Mali surasiya k'a bo k'a kan k'a yira Mali surasiw bɛɛ la ko surasi tɛ Mali kɔnɔ ko cɛ tɛ Mali kɔnɔ. Donc Assimi Goïta bɛ yɔrɔ min na bi a b'a dɔn k'a fɔ ko l'armée malienne masa min ye Ala ye est avec Mujirimin fi sabilillahi masa min ye Ala ye négociation de bɛ ka kɛ ni heure in na jamana bɛna gérer cogo min na c'est une question de jour, c'est une question de minutes, c'est une question de temps. Le départ d'Assimi Goïta, elle est imminente. Le départ d'Assimi Goïta, elle est inévitable. Le départ d'Assimi Goïta, il va partir. Le Mali va avoir du changement dans les jours à venir, Inch'Allah. Donc, au Kona, la même fois, Mali politicien, Mounoumbe diaspora là. Il est temps que la communication est au courant. Il ne faut pas que il faut continuer à faire la communication. Masami alaye Malendo nga donga foko changement menale. Malendo nga foka foni démocratie nana. Courantega be ban. Malendo nga donga foni démocratie nana. Congo be ban. Malendo nga donga foni démocratie nana. Mo ko be kasola bebe bla. Malendo nga donga foni démocratie nana. Malendo be do dakele fe ka bo dakele fe. Malendo nga donga foni démocratie nana. La justice du Mali ne sera jamais pareille. Malendo nga donga foko ni changement mié. Le changement c'est inévitable cette fois-ci. Parce que Massami alaye Mali kono en bel de son minta. Faut que tien ou Mali d'ente ni Iran on a ketuni. Ben nous dans nos sa ben nous placé donc. Donc avec moi la Hermina Mali surasu. Ou ben a coup d'état que Assimi Goïta là netaro mo mena sama folo. Massami alaye une chose est sûre, une apone be mo kono kaba. Mo peda tourner nous. Mo te do mo te bo. A imagine Wembolo, Massami alaye fait me Wembolo. Mais maintenant mon que comme Massami alaye bagarté nete Mali surasi. Ne be entraînement que je suis un homme discipliné. Donc bla pour le moment. Bla pour le moment. Masami alaye me donga mobili kono ala barkala me taka so. Nen sera so me donga studio barkale kono. Na ala sonama ame show to amba continuer. Ame voko yin amba to décortiquer. Ka kala ka nouvelle dauma. Na ala sonama ni yoro na me bina jara fo dante folimina. Ka Etienne Faka ba fo dante folimina. Ka Kadiatou Fofana fo madame la ministre folo no dante folimina. Ka Oumar Marko fo dante folimina. Masami alaye ka Cheikh Mahamoud Diko ka fo dante folimina. Masami alaye ka Chogal Kokala Maïga fo dante folimina. Masami alaye ka Chérif Kone fo son excellence le président Chérif Kone dante folimina. Et je salue mon jeune frère Delforo Bouba Fane dante folimina. Masami alaye mo opposition na. Masami alaye c'est nous qui sommes la majorité. Père folenu. Je salue tous les Maliens même Mali Mousso fo. Ka Mali demsonu fo. Mo sona tiama Mali kono au bled de folenu. Masami alaye au kana joro. Ni ko bana ka ban. Le départ de Assimi Goïta le fou. Katika au lagare. Masami alaye la personne qui a assassiné Sadio Kamara au kana joro. Assimi Goïta bitera. Toto Assimi Goïta.